Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Ne mai ɲɔgɔn ye, ne mai ɲɔgɔn ko mɛn, ne tɛ n'a ye ɲɔgɔn ye. Matigi Yesu, Matigi Yesu. Matigi Yesu, ne mai ɲɔgɔn ye, Matigi Yesu, mi ɲɔgɔn ko mɛn, ne mai ɲɔgɔn ye, macogo la, ne mai ɲɔgɔn ye, filali cogo la, filali la. Ne mai ɲɔgɔn ye, i kuma cogo la, ne ma o ɲɔgɔn ye. Yesu, ne mai ɲɔgɔn ye. Yesu Krista tɔgɔ la, kabako bɛɛ bɛ kɛ. Ne tɛ n'a ye ɲɔgɔn ye. Matigi Yesu, Matigi Yesu, Yesu, ne b'i ye de fɛ o. Masaw ka masakɛ mi ye de ma. Yesu, ne b'i ye de fɛ o. Hinɛni makari tigi, ne b'i ye de fɛ. Yesu, ne b'i ye de fɛ o. Nul n'est semblable à toi, Seigneur Jésus. Tu es mon seul sauveur. C'est toi seul que je préfère. Parce que quoi qu'il m'arrive, tu es là pour moi. Ne mai ɲɔgɔn ye, ne mai ɲɔgɔn ko mɛn, ne tɛ n'a ye ɲɔgɔn ye. Matigi Yesu, ne bɛ e de fɛ kisiba ɲuman, kisiba ɲuman. Ne bɛ e de fɛ kama sɔrɔ kisili ɲuman e y'o de di ne ma, ni diɲɛ so la ani lahara. I ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛna da i la o tɛna saya ye abada, nka o na ɲɛnamaya banbali ɲuman sɔrɔ. Wa Yesu, ne bɛ e de fɛ fo ka taa n si tile ban, ne ani n ka denbaya.